Salam tout le monde, bienvenue kumanga église de camp, kuma yɛrɛ b'a dɔn cogo min na u bɛna jɛ sini donc n'ala ma basi kɛ sini 18h Mali ni Namibie bɛna jouer yan'o cɛ a yɛrɛ ɲɛ bɔ image la cogo min na u ɲuman sera San Pedro kuma yɛrɛ b'a dɔn cogo min na Mali kan ka ka 3e match jouer San Pedro de donc comme équipe dɔ in fana bɛ jouer fɛn min ye Afrique Tunisie comme ani o match bɛɛ bɛ kɛla ɲɔgɔn fɛ pour que arrangement kana kɛ a la donc match ninnu bɛɛ bɛ jouer ɲɔgɔn fɛ o kama donc Mali taara San Pedro pour que ka taa ka dernier match ta ye mais ni Mali gagnera sini match la donc n'a kɛra ka poule premier Mali bɛ segin Koroko tuguni pour que a bɛ taa ka 16e finale jouer donc o de dɔn mais an ye nouvelle mun sɔrɔ donc o tɛ nouvelle duman fɛn mun y'an ka élève bɛ n'a tɔgɔ ko Musa Dunbiya n'u b'a wele ko Siko ko nin waati in na ko a banalen don donc u ka entraînement na donc ko a banana mais fɛn mun an ma nouvelle ba sɔrɔ a la j'espère que donc bana juguman kɔni tɛ donc mais pour le moment an t'a dɔn fo dɔgɔtɔrɔw bɛna waati hakɛ mun d'a ma pour que a ka segin ka na terrain na donc ninnu de tun bɛ daw de kɛ ala ka ɲuman segin groupe la donc an bɛ daw de kɛ walasa kan bɛ se ka nɔgɔya cogo min na an ka joueur caman man ka bana donc a yɛrɛ ye Kamara t'a dɔn donc mais ale an bɛ se ka fɔ alhamdulillah ale ta nɔgɔyara donc n'ala ma basi kɛ hari n'a ma jouer sini match la donc 8e et 16e de finale match la donc a bɛ se ka jouer olu ninnu na ni information ninnu de tun bɛ ni nin diyara i kana ɲinɛ k'i abonné video like ka partager et puis ni ye mɔgɔ kura de i kana ɲinɛ k'i abonné an ka chaîne kan merci beaucoup à tout le monde an kan bɛ waati wɛrɛ ma donc sini match n'a bɛna kɛ cogo min na n'ala sɔnn'a ma donc an bɛna information d'a ma merci.